Alamisa septembre kalo tile saba sanba filani mugan an minnu sɔgɔlen banna an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ. Ɲɛmɔgɔ falen caman kɛra Larmɛ kunda an bɛna an da don la ko walawala. Ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen. Ni waati na CNSP ɲɛmɔgɔba Colonel Assimi Goïta ye yɛlɛma caman kɛ ɲɛmɔgɔ kunda Larmɛ kɔnɔ. O siratigɛ la a fɔlɔla jamana gundolako lakanani cakɛda ma n'a bɛ wele ko SE. Colonel Major Lassana Doumbia de kɛra o ɲɛmɔgɔ kura ye. A bilala Général Musa Jawara nɔ na n'ale tun bɛ jɔyɔrɔ in na fo ka se jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bilali ma. Colonel Major Lassana Doumbia tun ye sɔrdasiw ka kunnafoniko cakɛda ɲɛmɔgɔ ye. Garde kuntigiba fana falenna. CNSP ɲɛmɔgɔ ye Colonel Élisée Zan Daw sugandi ka kɛ garde kuntigi ye ka kɔn o ɲɛ Général de brigade Oumar Diarra bilala sɔrdasi kuntigiso n'a bɛ wele ko état-major ɲɛmɔgɔya la. A sigira Général de division Abdoulaye Coulibaly nɔ na, ale tun b'o jɔyɔrɔ la kabini marisi kalo tile 24 san 2019. CNSP ɲɛmɔgɔ ye Colonel El Khalifa Coulibaly kɛ sɔrdasiw ka kunnafoniko cakɛda kuntigi ye min ye Colonel Oumar Yɔrɔ Sidibe, ale bilala sɔrdasiw ka sɛbɛnko cakɛda kunna n'a bɛ wele ko Direction du Commissariat des Armées. Colonel Badara Aliou Diop ale bilala Général Moustapha Darabo nɔ na sɔrdasiw ka minɛnko, tajiko ani bolifɛko cakɛda kunna. Ale de tun bɛ o jɔyɔrɔ in na kabini mɛ kalo tile 17 san 2012. Sɔrdasiw ni sɔrdasi kɔrɔw ka minisiriso la, Général de brigade Suleiman Dukure de kɛra o secrétaire général ye. A bilala Général de brigade Ibrahim Fane de nɔ na. Ka fara ni ɲɛmɔgɔ yɛlɛmani ka sɔrdasi kunda, CNSP ɲɛmɔgɔ ye Dr Youssouf Coulibaly kɛ ladiba kɛrɛnkɛrɛnni sɔrdasiw ka kiiriso siratigɛ la. Lakɔlikaramɔgɔ don sanfɛ kalanso la. Musa Kamara sugadira ka kɛ ladiba kɛrɛnkɛrɛnni sɔrdasiw ka sɛbɛnko ni sarako ɲɛnabɔli cakɛda la. Dr Cheikhmar Traoré o kɛra CNSP ɲɛmɔgɔ ladiba kɛrɛnkɛrɛnni kunnafoniko nasira fɛ. Député kɔrɔ dɔw ma diɲɛ ni député bolo cili ye. Tarata utikalo tile 18 san 2020 Mali telesoba la, jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta y'a ka baarabila lase malidenw ma. O bɔli sen fɛ a y'a jira ko député bolo ni gouvernement cira. Dɔgɔkun fila kɔfɛ wasaden dɔw bɔra ka dantigɛli kɛ ka damakasi kɛ CEDEAO ye k'olu ma sɔn bi wa u tɛna sɔn sini o ma. U ka fɔla jamana ɲɛmɔgɔ korona de ye ka nin hakilina in ta. Wa ko CNSP ye sariya kura mun ta ka Mali sariya sunba ɲɔngiri fɔlɔ k'o tɛ olu fɛla ye, k'o ye dankarilen Mali bɛɛ ya. U fɛ halisa Mali sariya sunba de y'a jira k'a fɔ ko camancɛ fanga ɲɛmɔgɔya ka kan ka di wasabolo ɲɛmɔgɔ ma. Député ninnu k'u tɛn'u bolo jigi f'u ka laɲini ka sabati. U ye wele bila CEDEAO ni bɛya fanga dɛmɛbaaw ma walasa u na se ka Mali bila sira basigilen kan. U ye cikan ninnu kɛ sɛbɛn ye n'a bɛ wele ko memorandum, o ka bɛɛ ka ko o seere ye. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la, Mali tolancila denmisɛnw ka tɛntɛnni daminɛra. Kabini utikalo tile 19 Mamutu Kante n'a bɛ wele ko Murle n'a ka degedenw ye faribɔɲɔgɔnna daminɛ. Kalo 5 tɛmɛnen kɔ, Mali tolanci denmisɛnw ka ɲɛnatɔmɔ kɛbaga ye baaraw nundon dabɔ. Mɔgɔ 35 de welela fɔlɔ tɔmɔni bɛ kɛ minnu cɛ la u ka Mali jɔyɔrɔ fa farafina ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ kan. Murle ka fɔla k'o daminɛ ka fisa. Denmisɛnw bɛ ka ladilikanw bato. Wa tolanci dusu b'u kɔnɔ. A y'a jira k'a fɔ fana k'ale ka laɲini fanba ye min ye, o ye ka jɔnjɔn de ta k'a di Mali ma. Wa k'a dalen b'a la o laɲini bɛ se ka sabati. Walasa kow ka ɲɛ, teriya tolantan dɔw dabɔlen don minnu bɛna funankɛw dɛmɛ k'u seko jira.
nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na nin baara nin bɛɛ kɛra an ma kun ni ani sigi ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ in kan